Aw bisimila renouveau télé lajɛbagaw Mali kɔnɔ n'a kɔ ka an ka foli ni tantulibaw bɛɛ lajɛlen ye forobabaro ale kɛnɛ ka bi tarata donya na san kalo mars kalo n'o ye san kalo sabanan ye ale tile fila san ba fila ni 21 an y'a yira la k'a fɔ bi ma wele ye Dr Choguel Koukala Mayiga ye Dr Choguel an bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ kulu min ni o ye fɛɛrɛtɔ ye o kama ko MPR o ma ɲɛmaa do wa o tɛmɛnen ka bɔ yen fara ɲɔgɔn kan kuluba min n'o kama M5 RFP i k'a dɔn o comité stratégique fana ma ɲɛmaa ye a ye a y'an ka kɛnɛ sɔrɔ ka ban Dr Mayiga an b'a f'i ma k'i ni ɲantuma i bisimila aya an y'i wele i y'an ka wele jaabi an b'o foli ta k'o ɲɛsin ma k'a f'i ye k'i bisimila forobabaro ale kɛnɛ kan ne de kan k'aw fo ka waliɲuman dɔn aw renouveau TV journaliste ani technicien aw lamɛnbagaw bɛɛ parce que aw bɛ baara min na n bɛ to k'a fɔ dɔ y'a fɔ ne ɲɛna ko un peuple bien informé est un peuple qui comprend, qui décide, qui se développe. Ni jamana min na jamanadenw bɛ ko faamu u bɛ se ka décision ɲumanw ta aw bɛ baara min na aw bɛ ka maliyɛnw ɲɛ yɛlɛ k'u bɔ dibi la ka ko fɛsɛfɛsɛw k'a faamu n'u y'a faamu o tuma décision b'olu n'Ala sɔnna ma hakilila jiginna ka fara ne ka min ye Yusuf Sissogo ani Mohamed Kan olu bɛ fara i k'a dɔn Idrissa Sidibe ka jɛmukan la ɲɛnamaya Yusuf an b'a f'i ma k'i Sissogo Idrissa k'i fo a diyara n ye k'an lamɛn jɛkulu ani fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ an ka jabaranin na k'u fo tubarikala k'a f'u ye an sigira foroba baro la n'Ala sɔnna an bɛ dugawu k'Ala ka ɲuman wuli ya masha Allah Mohamed Kan Idrissa Sidibe n b'i fo a diyara n ye an bɛ président Choguel Koukala Mayiga fo ka Yusuf fo ka technicien bɛɛ lajɛlen fo k'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu kɛ Ala ka sigi ɲɛ Ala ka diya Ala ka wuli hɛrɛ la inshallah Ala ka dugawu minɛ ma wele an bɛ segin a kan Dr Choguel Koukala Mayiga barodakun ye barodakunba damadɔ ye an bɛ i k'a dɔn hakililajigin kɛ k'a fɔ MPR yala Choguel hakili bɛ MPR la wa a bɛ balola bi wa a bɛ cogo di an b'an da don o la dakuruɲɛ damadɔ la n'o tɛmɛna ka bɔ yen M5 RFP kunkanko kibaruya o ti fɔla ka ban kunun M5 bi M5 sini M5 yala kɛta ye jumɛn ye baaraw jumɛn bolodalen don an da bi don o fana na ani ɲininkali misɛn caman ninnu ye k'a dɔn k'a fɔ barodakun ye an da bɛna don minnu kɔnɔna na miniti 50 o kɔnɔna na Dr Choguel Koukala Mayiga an bɛ segin a kan k'a fɔ i ye politikimaa ye min lakodɔnna Mali kɔnɔ kosɛbɛ sanko fɛrɛ tɔn fɛ an ko ma ko MPR bi na yala MPR ko bi cogo di baw anw bɛ Choguel kunkan kibaruya mɛn ko caman na o ye M5 ye MPR yɛrɛ a bɛ bɔ la wa a n'a bɛ danga jumɛn na MPR ka kɛnɛ MPR bɛ a ka activité bɛɛ kɛ kalo o kalo MPR b'a ka bureau ba réunion bɛ kɛ dogokun o dogokun section ni commission b'u ka baara la mankan caman tɛ k'o la mun na parce que comme an bɛ M5 la an t'a fɛ ka MPR ko kuma fɔ ka caya mɔgɔw kana na fɔ k'an bɛ k'u mélanger o de kama MPR ka baara bɛ kɛ kɛrɛfɛ a bɛ kɛ n t'a fɔ k'a bɛ kɛ gundo la mais en tout cas a publicité tɛ k'a kan parce que an ka énergie bɛ don M5 la parce que M5 bɛ baara min na o ye MPR ka laɲini de n'aw hakili b'a la yanni M5 yɛrɛ ka wuli ne fɔlɔfɔlɔ ye article ba dɔ sɛbɛn n kɔma l'heure du refus d'obéissance a sonné k'a fɔ fanga min b'an kunna bi n'o tun ye Ibrahima fanga ye Ibeka ka fanga waati sera maliyɛnw ka muruti u y'o sɛbɛn ka publier février 2020 o y'a sɔrɔ M5 yɛrɛ ma wolo donc M5 nana an ka hami ta donc o de kama a y'an da b'o kuma la mais an bɛ continuer ka baara kɛ MPR bi MPR bɛ balo la mais yala Choguel bi ye MPR ko la wa mais ne m'a f'i ye ko kalo o kalo oui a bɛ se ka kɛ réunion bi kɛ ne yɛrɛ bɛ réunion ninnu présider a bɛɛ baasi tɛ Yusuf président n'i ye a jateminɛ n'i ye MPR ka résultat jateminɛ a tɛ n'i ye député bulon jateminɛ aw ka mɔgɔ man ca ye aw ka maire fana a man ca n'i ye en tout cas n'i y'a comparer parti création wagati ani bi cɛ est-ce que on peut dire réellement que le MPR se porte mieux n'aw ye MPR résultat lajɛ résultat min bɛ se ka a bɛ se ka fɔ sɔsɔliba ma ka min na
o ye élection communale 2016 o y'a sɔrɔ ne tɛ gouvernement la MPR mɔgɔ si tɛ institution la an kɛra parti duruna ye Mali la parti minnu b'a ɲɛfɛ a bɛɛ tun bɛ gouvernement la ou bien u ka ca assemblée la donc il bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ o la wa non n'i bɛ gouvernement la vous avez plus de visibilité i bɛ se ka fɛn caman dilan i bɛ taa tourner o la gouvernement tɔgɔ la i b'i ka militant ye o y'a sɔrɔ MPR da tɛ foyi la mais a kɛra parti duruna ye o b'a jira k'a fɔ que c'est un parti qui se porte bien mais élection minnu nana o kɔfɛ bɛɛ b'a dɔn u tun tɛ élection ye u bɛ premier tour organiser ka tila ka deuxième tour ka tila ka troisième tour kɛ cour constitutionnelle la min ka di o b'o di bɛɛ y'a dɔn o de y'a mɔgɔw murutira o troisième tour du bɛ k'a la an dun ye campagne kɛ pour 2 tours législative la aw y'a mɛn ne ye min fɔ le 25 mars 2020 mars kalo 25 IBK bɔra ka adresse kɛ à la nation au don 10 minutes après ne ye vidéo kɛ ye mun de fɔ nko Soumaïla minɛna à 11h 20h président bɛ kuma Soumaïla tɔgɔ ma fɔ nko c'est inacceptable a filanan au don gouvernement y'a fɔ coronavirus donna Mali la nko président kun kan ka élection ninnu reporter jamanaw bɛɛ la élection présidentielle élection communale hali minnu ye premier tour ka u y'a reporter Mali kelen y'a fɔ ko coronavirus ou pas élection ninnu bɛ kɛ nko n'a y'a kɛ ni min bɛ bɔ a la il sera le seul responsable min bɔra la bɛɛ y'a ye ok président Choguel an b'a dɔn MPR sigira ɲinan kan ka kɛ a san 24 ye depuis 1997 élection ko bɛ sen na 2022 an b'a dɔn politique ɲɛmɔgɔ caman olu ye pré-campagne daminɛ ka ban aw bɛ bunakun jumɛn kan aw bɛ M5 ko de ka bon kosɛbɛ aw ni parti to hami min banna hami min b'u la o tɛ kelen y'a dɔn parti minnu ye kɛlɛ kɛ pour que yɛlɛma ka don ko la olu hami ye yɛlɛma ka don ko la o ma sɔrɔ sɔrɔdasi ninnu ye peuple ka victoire u y'a détourné olu ni mais bɛɛ y'a dɔn an b'o kuma an bɛ segin o kan an bɛ don an ala sɔnna mɔgɔ minnu y'a fɔ k'olu t'a fɛ yɛlɛma ka don ko la olu bɛ baara kɛ n'u ye sisan donc c'est normal olu b'u ka campagne la u bɛnnen don u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ju kɔrɔ o de kama M5 tɛ se k'i da don u ka ko la donc ça sous-entend que mɔgɔ o mɔgɔ bɛ M5 kɔnɔna na n'o ye fɛɛrɛtɔn ye olu si tɛ pré-campagne la bi wa non i y'a dɔn pré-campagne sugu fila de bɛ yen i bɛ se ka continuer k'i ka parti animé bɛɛ b'o kɛ i bɛ se ka wari di la o la o ka caya o a ka ɲininkali ye min ye bi n'i y'a jateminɛ dɔw bɛ taa peut-être cercle kɔnɔ parce que campagne pré-campagne sugu fila de bɛ yen i bɛ se ka continuer k'i ka parti animé a sira wɛrɛ bɛ yen i bɛ to ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka bɔ telew ni fɛn la ka journaliste ta bon minnu b'a kɛ an b'a dɔn b'a kɛ mun na o ye minnu normalement c'est les gens de l'ancien pouvoir temps b'u bolo a wari b'u bolo u b'u ka campagne la parce que min bɛ sen na a ka di u ye ancien pouvoir est-ce que le père ne fait pas partie de ces anciens pouvoirs non parce que minnu ye kɛlɛ kɛ ko fanga ka yɛlɛma ne ɲɛna c'est eux les forces du changement un père b'o de la o donc les autres min ka di o de bɛ sen na sisan donc c'est normal que soit en campagne wili yan'an ka bɔ a ka parti hukumu kɔnɔna la parce que n'i y'a jateminɛ ale ka parti sigi wagati a yɛrɛ ko k'a bɛ k'i réclamer Musa Traoré ka hakilina la dilan est-ce que o hakilina kelen de bɛ sen na halisa ou bien entre temps les lignes ont bougé est-ce que évolution nana est-ce que changement wɛrɛ donna a ko la c'est-à-dire mɔgɔw mɛ tɛ min faamu an ye MPR sigi don min na fo n ka sinsin o kan kosɛbɛ parce que peut-être c'est la dernière fois qu'on va en parler parce que Musa tɛ balo la donc ka tɔgɔ fɔ don o don o man di ye mɔgɔw k'a faamu mun de y'a kɛ MPR sigira Musa bɔra fanga la don min na u nana fɔ Mali la ko Musa ma foyi kɛ Mali la ni tiɲɛni tɛ a ye tiɲɛni dɔrɔn de kɛ 123 kɔnɔ o ye kelen ko Musa tɛ Mali fɛ donc an mɔgɔ dama dama wulila minnu tun bɛ Musa ka parti la ko o tɛ tiɲɛ fanga o fanga ni nana i bɛ ko dɔ kɛ min ka ɲi i bɛ ko dɔ kɛ min man ɲi Musa bɔra fanga la sisan an kan ka lajɛ ɲuman min kɛra a ka waati la an k'o mara an bolo juguman min kɛra an k'o page tourner an ka dɔ fara k'a ka taa
u ko de te fo Mali la ko na yo fo o tuma b'a fɛ ka Musa lasegi fanga la ka campagne kɛ k'an diaboliser mais sisan pour que n ka tila o kuma la le temps et Dieu sont les meilleurs juges waati ni Ala olu de bɛ critiquer ka tɛmɛ a bɛɛ kan le temps nous a montré quoi Musa bɛ bɔ fanga la don min na Mali l'armée c'est l'armée la plus forte de l'Afrique au sud du Sahara ni farafin jamanaw bɛɛ ta jamana si tɛ yen min armée fanga ka bon ka tɛmɛ Mali kan Musa bɛ bɔ fanga la don min na bi an bɛ cogo min na an ka armée kɛra mun ye fo 500 bandits de bɛ na n ka jamana minɛ a ye jɔn ka tɛmɛ la parce que ça c'est très important ne k'o ɲɛfɔ Maliyɛnw 500 bandits fo sisan Mali le Mali est sous tutelle o ye kelen Musa bɛ bɔ fanga la le Mali est sous tutelle bɛɛ b'a dɔn on a peu d'indépendance on n'est pas un état souverain aujourd'hui bien sûr n bɛ se k'o démontrer a filanan a bɛ bɔ fanga la don min na aw bɛ taa ɲininkali kɛ bɛɛ fɛ ni Mali diplôme b'i bolo ni Mali bac b'i bolo i taara yɔrɔ o yɔrɔ la Amérique, Russie, France, Chine vous êtes parmi les premiers bi Mali diplôme hali dans la sous-région ils le reconnaissent pas enfin n'i ye jateminɛ kɛ fɛnbaw minnu bɛ Mali la bi n'i bɛ se k'i bolo ɲɛsin fɛn o fɛn la fɛnba min bɛ Mali la n'a ma kɛ Musa tile la a kɛra ATT tile la n bɛ taamasiyɛn dama d'aw ma ka kuma kun cɛ bi i tɛ se ka taa Gao ni Mali tɔ relier c'est la route Sévaré-Gao ça fait près de 600 km a de la Musa tile la aéroport Modibo Keïta a de la Musa tile la i bɛ se ka réunion baw kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la palais de la culture CICB pont Flana et n bɛ se ka continuer jusqu'à n'en pas finir CMDT énergie courant min bɛ di an ma sisan Musa bɔra fanga la a bɛ 130 bɔ les 50% de l'énergie c'est Selenge et Manantali donc mɔgɔ min y'o kɛ an ka armée français nana rebelle djihadiste ninnu gɛn ka bɔ Mali la avion 4 fila bɔra Tchad fila bɔra Paris Musa bɛ o fanga la don min na o avion sugu 30 ka taa fo 40 bɛ Mali bolo blindés ni chars d'assaut ninnu des dizaines des centaines o bɛɛ taara donc mɔgɔ min y'o kɛ i bɛ se k'a fɔ k'a filila yɔrɔ dɔ la mais k'a fɔ foyi ma kɛ a tile la an ko galon an ka problème bɛɛ de ye fɛn wɛrɛ tɛ président o yɔrɔ la est-ce que o kɔrɔ ko bɛɛ fanga démocratie c'est un échec est-ce que i bɛ ka échec de consommer non en tant que démocrate même démocratie yɛrɛ o débat bɛ kɛ o n'aw y'o débat kɛ ne bɛ na Musa bɛ bɔ fanga la Musa bɛ bɔ fanga la parce que a ko démocratie o ye galon de ye ni mɔgɔ o mɔgɔ n'a y'a fɔ a bɛ na a bɛ ne ale invité ne bɛ prévu yɔrɔ la Musa bɛ bɔ fanga la don min na mais pourtant à l'époque il y avait pas de radio privée pas de télé privée non justement il y a donc démocratie c'est la liberté sugu saba de bɛ la liberté de penser min ka di yo i b'o miiri i b'o sɛbɛn la presse ka liberté du journal k'i ka journal créé ka bɛɛ critiquer hali Musa i b'a critiquer Musa de y'o lasegi Mali la 1988 la loi sur la presse 103 o y'a sɔrɔ a ma bin radio privé ko radio privé tɛ les radios avaient commencé à la privatisation des radios avait commencé avec les radios rurales vous avez la liberté de presse liberté d'entreprise ni n'a ka di bi ka entreprise créée ale y'a lasegi liberté d'association association minnu jɛkulu minnu sigira ka Musa kɛlɛ fo ka fanga bi o liberté ka récépissé d'i ma a kɛra Musa tile la fɛn min ma dilan o ye parti politique mun de fɔra a kun sɛbɛlen bɛ constitution la parce que Mali ye constitution fila de constitution de la première république deuxième ka partiw caya a kun bɛ constitution la mais minnu y'a fɔ k'u b'u ka parti créer Mamadou Fayenke en 1964 a y'a ka demande déposée u y'a minɛ a n'a ka direction bɛ k'u juger k'u condamner k'u déporter mɔgɔ si ma sɔn ka parti créer tuguni sɔrɔdasiw ye fanga ta don min na olu y'a bila constitution la ko parti kelen de bɛ Mali la donc baara kun ye min ye liberté de pensée liberté d'association liberté de presse liberté d'entreprise a tora dɔrɔn ko verrou in ka bɔ yen partiw ka caya o document kun dilanlen don ne bɛ se k'a fɔ aw ye n bɛ se ka a taama dalilu b'an bolo o kun dilanlen don a fɔra dɔrɔn
parti congrès beke dans 2 jours u b'a voter k'a fɔ k'a bɔra dɔw ko k'olu tɛ sɔn mankan wulila o de kama tiɲɛli kɛra ne tɛ sigi o kan mais mɔgɔw nana fɔ kɔfɛ ko non seulement mangan wulila parce que Moussa ma sɔn démocratie ma mangan wulila parce que foyi ma kɛ Mali la ça ce n'est pas la docteur an tɛ ka tɛmɛ o la parce que non en fait oui M5 mais je pense que pour en tout cas pour que an ka auditeurs ka se ka fɛn dɔ faamuya c'est-à-dire n bɛ fɛ ka min fɔ parce que Moussa ka régime kɛ cogo min na tu as l'impression que c'était un régime idéal mais n'i y'a jateminɛ ne yɛrɛ école karamɔgɔden ne b'a dɔn école karamɔgɔw tun bɛ kalo 6 kɛ u ma sara n'i y'a jateminɛ Modibo ye minɛ don min il y avait plus de 10 ou sinon 20 entreprises sociétés d'État mais Moussa ka 23 ans kɔnɔ presque a bɛɛ taara en faillite maintenant n bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ est-ce que n'i y'o bɛɛ jateminɛ bi est-ce que an bɛ se k'a fɔ ko Moussa régime tun ka fisa ni démocratie tile ye wa e yɛrɛ bolo je vais rectifier des choses d'abord. Il y a des soldats qui sont fanganta domina. L'école Karamoko, ils ont rejeté ce pouvoir-là dès le départ. Donc l'école Karamoko me ben pendant tout le temps. Oui, mais au Mabali, école, le niveau de l'école a continué à augmenter. Ça c'est un. Deuxièmement, kalo woro mogo tesara mogo chama nyana kabini Moussa e fanganta o de do jeune hakilla depuis que Moussa a pris le pouvoir pendant les 23 ans au tétien wati do kera je crois entre 85 86 88 Gelea nana jamana bela le Mali n'est pas le seul au wati là Gelea nana jamana bela avec les réformes structurelles au konikera mogo que ce soliko là ne ma fɔ ko au temps de Moussa tout était idéal ne m'o fɔ dɛ o ye kelen a filanan e ye entreprise ko fɔ i y'a dɔn Mali la mɔgɔ caman bɛ kuma caman fɔ u t'a ɲɛdɔn ne bɛ se k'a yiraw la avec preuve à l'appui entreprise minnu créera c'était sur des bases idéologiques an ye socialisme ta Chinois ni Rusu nana usine caman sigi u ye fonds de roulement d'u ma les directions, il n'y avait pas de conseil d'administration. Les directeurs, il n'y avait pas de management. En 1966, 67, 80% des entreprises, où qu'on faillite là. Mais autrefois, non, attends. Okay. Parce qu'au Mali, il y a la propagande où des galons de calan démissionnés. Comme moi, je suis prêt dans un débat à vous montrer. Les CFA, c'est en février 1967. Les accords franco-maliens. Signé sous le président Modibo Keïta, qui était prévu. Non, attendez, ce n'est pas une histoire qui doit besoin d'être éclaircie. Le Mali a signé qu'il va retourner au franc CFA en 1972. Mais si ça béba, il faut que nous ayons Mali la CFA là. La vérité, Mali kono, ikera Modibo, ikera Moussa Traoré, ikera Ateteu, ikera Hali Ibeka et Mimbo Fangala. Ne ka débat est mieux, un président ou président n'a bora Fangala. Aouba Ladje, aïe bar nyuma minouke. Aw b'u mara aw bɛ baara ka dɔ fara u kan jamana bɛ taa kɛ ten ne ka ne ni mɔgɔw ka problème ye u ko fo a ka fɔ maliyɛnw bɛɛ ka sɔn a ma ko Moussa tile la fɛn ɲuman si ma kɛ ne m'a fɔ ko il n'a pas fait il a fait des erreurs même des fautes comme tous les autres. Docteur donc n tɛ ni démocratie an bɛna o b'o bɔrɔdɔkun kɔnɔ nka ni maliyɛn kun b'a dɔn kana ye démocratie ta n ka jamana bɛ tunu nin cogo la 30 ans. Est-ce que maliyɛn kun b'a dɔn alors on revient donc maintenant ɲininkali laban ye min ye peut-être juste ka ɲininkali ne tɛ se ka taa Gawo sisan ka ɲininkali kɛ min ye dɔrɔn ka bɔ MPR ko kɔnɔna na e ko k'i b'i ye a kɔnɔ nka an ye kibaruyaw lasɔrɔ maires bɛ ka bɔ bi mɔgɔ caman bɛ ka bɔ parti kɔnɔna na est-ce que e b'o ko kalama walima olu tɛ oye partout bɛɛ i y'a dɔn chaque fois que jama bɛ wuli ka taa yɔrɔ la u bɛ wari di mɔgɔw ma u bɛ conférence kɛ dɔ bɛ na a b'a fɔ ko ne bɔra i ka parti la wari dɔ bɛ d'a ma u b'a médiatiser ko parti in sara o kɛra siɲɛ caman. Ok alors donc an bɛna M5 RFP kunkanko la docteur Choguel Kukala Mayiga i yera kulu ɲɛma walima maaw ɲɛma minnu n'olu kɔni wulila ka ɲinini kɛ k'a fɔ ko Burama Alhaji Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga kɛcogo ma ɲi k'a ɲini k'a fɔ ko a yɛrɛ ka fanga bila bi ma bɛ se k'a fɔ fanga kɔni bila la yala a ye fanga bilalen kɔ est-ce que aw wasara a ko la wa n'aw ma wasa fanga bila cogo ka se bi ma e ye leçon jumɛnw tirer a ko kɔnɔna na. Ne ye leçon min tirer a ko kɔnɔna la M5 y'a fɔ hali a ka meeting don an bɛ segin a kan n b'a
fo amba fo antesige kan fo parce que moko ka fam yelemay do yere ko kan wula dron ibeka ka bo fanga la o dron de ngala nyini ibeka vora fanga la donc ko bana mais uluta uluma famu la nyini kunye muye la nyini kunye ibeka ilahidu minunta 2013 na hakili bala mugo votera yemuna parce que ka be koron fekelen ka baba l'insécurité la canabalia kumbe kidal dron en 2020 la canabalia est Mali 80% du territoire ni Mali tla duro tla nani be ate gouvernement bon donc encore nantoro la ya ni sansaba Mali betun o yekeli aflana encore nika jamana marali mani mugo be élection de kono ka voter et contre la ou bien ka voter et pour la élection nana ou élection ngana mu 2018 ka fuko ibikara tora fangala jamana wo jamana la démocratie bi jamana mila ibika e fangata ka malito insécurité résiduelle à Kidal kana fo 2018 ka le beto président yala normalement les Maliens devaient voter pour le renvoyer mais ay score ba soro yoromina Mali drapeau de Sekaoudi à Kidal dans les régions du nord ku votera e ka majorité dama en bas de ko élection ma ke mais autre problème mugo yijo ka foko ni législative nana ou beta voter ka majorité babu ou tara troisième tour de que corps constitutionnel ka mugo l'a perdu pour que ka fanga troisième tour parce que deux tours de B premier tour deuxième tour mais ni cour constitutionnel na mugo ka voix bochika di doma ka dovani au de troisième tour de diagwa fa ka majorité soro donc okore mu ni e bara ni e promesse ta ni la hidu minti ta dafa ni mugo ko peut voter ibe voting anamu ni jamana don bora kulu mason u bora sikaso u ye force antiterroriste d'etat katu faka kata mugu chula e fanga mi itika la hidu batu ite jamana mara ibe voting anamu ni jamana don bora ku maso ibu faka munde toratuguni don jamana don ko kulute soma a sabana anko anga l'armée fleni ibe ka bena fanga la domina parce que fonga sinso ka malion ka fam jonkuna ni sanogo nunun ko Mali l'armée samuga kabini Moussa bina kabo fangala foi make l'armée la beado donc Alpha Diallo qui reste bon nete ko fo mais bebado parce que soldat sud de a fo quel minon tout bolo discipline té organisation té foite donc armée té ori kama 500 bandits una nanga jamana mnanda donc uluko 2013 ko pour que jamana kasika sigi pour que l'armée ait les moyens il faut 400 milliards kemenani ibika nana fangala ako 1230 milliards bakile milliards kemefla milliards bisaba jamana dombe faranyon ka dama hali opposition ya voté anana muye wari bengana mura anga jamana kabo ni pankuruti bolotin peut pas assurer la sécurité OK nema foye sisa awana ko pressé parce que faut malion ka famu parce que dalilum minanko ibika kabo fangala mbude cité malion ka famu wari nganamura anganamura chogo dimbe tamashien fla saba dauma anko kanga pankuru wari bora pankuru woro mais wa traité gouvernement wa non de ce gouvernement et puis ne be fendo fawi faut malion be ka famu les questions de sécurité de défense la kana kuma ate faux conseil des ministres là au be président dron ni soda su nyamogochi ministre chité mi ya faut qu'ils se sont assis avec le président ko kuma fo bena ni budget dron mo ba voter donc na maka nyema c'est pas les membres du gouvernement donc pankuru woro nani de nana afla wari tuna nani minana se ka barake kadla ke hélicoptère woro ka waribo hélicoptère nani mana hélicoptère fla minana o farate barake exemple chama be se kadi awari bengana muna anko fo ka dabla mogomni yo wari détourner fana uko wari la sigube ukakri o saba fin sabana anani na kuyemu anko ku fangan jija togushila tuguni mogom mangi na ijagwa kisigi malion kuna ka kay na fuye malion sansugula min kadi uko ke donc anko sisa ibeka se ka to fangan an wulla atara amata follow de yo amata follow ayanga na atara mois de juin officiellement atara mois de juin l'imam dit kama kanga ibeka démission toy en côté pour ni ibeka sona abese ka to président yala mais bara minum bablu beka jamana cheni minuye akubla
ka di jɔn ma a ko bila peuple ka attaqué baasi tɛ ko k'a t'u bila donc mankan continuera f'u nana fɔ ko IBK bɔra fanga la le 18 août Okay. au 18 août avant ça il y a le 10 11 12 juillet mɔgɔ minnu fagara Bamako ani Sikaso an y'o kiri fana fara an ka revendication kan maintenant bi a y'a lajɛ kabini IBK fanga fanga la kiri les victimes a kuma tɛ fɔ yurugu ma dabila mɔgɔ min ye armée wari ŋanamu a kuma tɛ sen na ne ɲinɛ kuma dɔ ko accord d'Alger bɛɛ y'a fɔ fo électrique ka k'a la ko dɔ b'a la f'u ka bɔ a la ninnu nana ko tɛ kɛ donc yɛlɛma jumɛn de kɛra mɔgɔ min bɛ min ɲini avant que IBK ka bi a bɛɛ b'a nɔ na a si ma yɛlɛma ma don a si la o de kama an b'a fɔ ko yɛlɛma ma kɛ u ye IBK bɔ yen dɔrɔn o de kama an yɛrɛ ko M5 ko qu'il y a une complicité M5 fan dɔ sa parce que M5 fan dɔ wɛrɛ bɛ non M5 officiellement il y a le comité stratégique du M5 OK o de bɛ kuma M5 tɔgɔ la mi M5 mɔgɔ wɛrɛ wulila ka taa kuma a kumala ale yɛrɛ tɔgɔ la ni CEDEAO bɛ na ni président bɛ na u bɛ mɔgɔ minnu rencontrer c'est ça la direction du M5 ni min bɔra la ka taa kuma ça c'est son affaire ni ye M5 ko in jateminɛ an bɛɛ y'a jateminɛ k'a fɔ aw bɔra kun min na donc est-ce que aw y'a faamu pour que an y'a faamuya don ko la aw bɔra kun min na n'i y'a ye maliyɛn caman bɔra fo mɔgɔw sara la je crois que bɛɛ sɔnna kun ma k'a fɔ kun min na aw Musa ka bɔ yen je vais dire IBK ka bɔ yen o kɛlen o kun tun ye kun jɔnjɔn ye mais bi an y'a jateminɛ est-ce que aw ka le fait que aw minnu ye fanga ta n'u nana k'u y'a ka baara parachever n'i y'a ye olu bɛ k'aw kɛ tan est-ce que o n'o t'aw yɛrɛ la wa parce que n'i y'a jateminɛ bɛɛ y'o kuma ɲininkali k'aw la aw bɛ combat la wagati min ko est-ce que ko ni IBK taara aw ka alternative ye jumɛn de ye aw ma sɔn k'o fɔ parce que aw ko k'o wagati k'u y'aw dɔgɔya ko parce que ko mɔgɔ kunkoloma dama de bɛ yen ko donc ko n'i y'o ɲininkali k'a la k'o ye dɔgɔyali mais an y'a jateminɛ IBK tagalen kɔfɛ est-ce que o de ma kɛ problème ye ni bɛɛ taara bɛɛ y'a ka sira ta non e ma faamu o fana la i y'a dɔn Mali kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ u bɛ kuma fɔ i y'a dɔn Senghor b'a fɔ ko les ignares triomphants ignare triomphant o ye mɔgɔ min ale ɲɛna a bɛ fɛn bɛɛ dɔn k'a sɔrɔ a tɛ foyi dɔn mais a kuma ka di il est effronté a bɛ kuma o de bɛ Mali ce sont ces gens là qui en imposent ne bɛ fɛn f'i fɔ ye dɔw bɛ n'a fɔ sisan ko an ka laɲini ye k'i bɛ ka bɔ yen ne ma dalilu min f'aw ye u ɲinɛna o ko mɔgɔw minnu fagala suɲɛli min kɛra ka l'armée segin a nɔ la ka accord d'Alger waliya ka yurugu kɛlɛ ko u ɲinɛna ko IBK ka bɔ yen olu tɛ min faamu a ye mémorandum min sɛbɛn en juin k'a di Diko ma k'a di IBK ma min kan ka kɛ ni IBK bɔra fanga la o b'a la kɛ donc les ignares triomphants la bɛ nin sigi sisan k'a fɔ c'est qui les ignares triomphants mɔgɔ minnu b'a fɔ ignares triomphants o ye mɔgɔ minnu b'a fɔ ko M5 ma foyi miiri ni IBK bɔra fanga la fɛn min kan ka o bɛɛ ye nkalon minnu bɔra M5 la non mɔgɔ o mɔgɔ n'a b'a fɔ n'a ŋaniya ka ɲi par exemple aw y'a fɔ aw t'a kalama mais mɔgɔ ni min b'a yɛrɛ k'ale b'a kalama a bɛ tila k'a fɔ olu de ye ignares triomphants ye parce que olu ɲɛna k'u b'a dɔn k'a sɔrɔ u t'a dɔn parce que o papier kun dira Diko ma Diko y'a di IBK ma an yɛrɛ y'a di soldats ninnu ma jamana kan ka baara cogo di n bɛ taamasiyɛn d'aw ma tɔgɔ minnu dira institution la président de la transition gouvernement de la transition conseil national de transition o bɛ n ka papier de la o donc a bɛɛ sɛbɛnnen don ka di soldats ninnu ma o y'aw de nɔgɔya o ye janfan kɛ sisan olu ni mɔgɔ u ye janfan kɛ ni mɔgɔ minnu faral'u kan a b'a fɔ ko M5 foyi kun t'u bolo dɔw bɛ yen dɔw tun b'a fɛ an ka sigi k'a fɔ ko ni bɛra bɔra fanga la nin bɛ kɛ ministre nin bɛ kɛ ministre an ko il sait ka e b'an wara a ku de b'i bolo e b'a fɛ ka sogo tila e m'a bin fɔlɔ mɔgɔ dama minnu t'a dɔn lutte bɛ kɛ cogo min na dɔw y'o kuma fɔ an k'an sigi sisan k'a fɔ an bɛna mun kan ko k'a tɛ kɛ tan o hakilina de kan ka kɛ mun baara jumɛn ni jumɛn de kan ka kɛ ni IBK bɔra fanga la o kun b'an bolo donc n'i y'a ye janfa in kɛra tiɲɛ yɛrɛ la non ale m'a fɔ ko n'i y'a ye ko an bɛ min ɲini ani soldats ye min kɛ o tɛ kelen dalilu 3 ani 4 de b'a la dalilu 1 b'a la e ye min fɔ tiɲɛ b'o la kabini fanga binna dɔ bɔra M5 ka taa Kati su fɛ ka taa M5 tɔgɔ tiɲɛ ka taa place ɲini u yɛrɛ ye Choguel ma taa place ɲini na wa mɔgɔ si ma ne ye Kati i bɛ se ka ɲini bɛɛ fɛ
ne taara kati dongo do ni ne taara ne bɛ taa dans les délégations officielles jamakulu de bɛ taa mɔgɔ minnu bɛ taa kati su fɛ ne t'o la donc dɔ bɛ taa kati a bɛ taa M5 dɔgɔya ka M5 ɲɛmɔgɔw dɔgɔya k'a fɔ a kana fanga d'u ma a y'a kɛ tan a y'a di ne ma o kɛra o y'aw ka maa dɔw ye en tout cas a fɔra Mali kɔnɔ bɛɛ bɛ dɔ dɔn mais o y'aw ka mɔgɔ dɔw ye mais mɔgɔ min bɔra M5 la mais i y'a dɔn ni organisation bɛ yen n'a fɔra n'a b'a fɔ ko ni soldats k'u bɛ M5 rencontrer délégation min bɛ t'u rencontrer olu de bɛ M5 représenter ni mɔgɔ kelen bɔra ka taa a kuma n'a tɔgɔ la donc o ye dalilu kelen a filanan i y'a dɔn communauté internationale u kun t'a fɛ i bɛ k'a ka bi u kun y'an bagabaga k'u bɛ sanction yɛrɛ tan kan an ko ko u tɛ se k'an bagabaga olu fana kabini u y'a ye soldats ye sira min ta u y'u sama k'u bɔ ka taa M5 la parce que a bɛ ko dɔ faamu min kɛra Mali la u t'a fɛ ka kɛ jamana tɔw la o jamanadenw ka wuli ko président tɛ baara kɛ k'u ba kɛ n'a kun kɛra a bɛ kɛ exemple jugu ye u bɛɛ ma donc u kun t'a fɛ o ye fila a sabanan mɔgɔ o mɔgɔ n'a kun t'a fɛ i bɛ k'a ka bɔ fanga la u b'a fɔ ma ko communauté internationale u y'a fɔ an ye k'u t'a fɛ i bɛ k'a ka bɔ fanga la kabini a bɔra u taara fɔ soldats ye aw kana baara kɛ ni M5 ye mais o bɛɛ bɛ se ka kɛ 10% mais 90% olu yɛrɛ ŋaniya de don n'a kun fɔra k'u k'u yɛrɛ kɔnɔ fara est-ce que u b'a kɛ u t'a kɛ o u y'a kɛ parce que an ye jateminɛ kɛ u ye fanga ta don min na u kun bɛ siran don min na M5 ɲɛ u nana fɔ télé la k'u nana transition civile politique u dilala k'a fɔ M5 k'a nana an ka kɛlɛ dafa an dar'u la hɔrɔnya la mais u ka baara kɛcogo de y'a jira n na kabini u sigira janfan kun b'u hakili la parce que u ma sɔn ka M5 rencontrer janfan ma b'a yɛrɛ de la parce que n'i ye d'abord autorité morale a ka autorité morale coup d'état kɛlɛ a ko k'a bɛ segin a ka misiri la bon kɛlɛ kɛra Musa fɛn taara IBK taara fɛnw ma sigi sen kan e ko k'e bɛ sigi ka taa i ka misiri la est ce que an dun y'a ye mɔgɔ minnu ka surun ale la olu dɔw donna gouvernement dɔw donna CNT la mais M5 RFP comité stratégique olu maa bɛɛ bɛ yen olu si ma place sɔrɔ o yɔrɔ la est ce que janfa ma bɔ aw yɛrɛ de fan fɛ ne bɛ i bɛ ka ko faamu ni pali b'i la ni pali bana bɛ e la farigan b'i la tu as chaud au corps o chaud au corps la o ye température de n'i b'a kɛ ka furakɛ u bɛ Kinimax d'i ma u bɛ Efferalgan d'i ma ka température baisser n'i nana température baisseli dɔrɔn de kɛ i ma Nivaquine piqûre kɛ e tɛ mɔgɔ furakɛ ninnu nalen e ko janfan kɛra o bɛɛ ye Efferalgan de janfan yɛrɛ n'a kun t'u kɔnɔ hali ni mɔgɔw taara fɔ a y'a kɛ tan u b'a fɔ k'u t'a kɛ u kun ba sɔn ka na ni M5 ɲɛmɔgɔw ka sigi an sigila siɲɛ fɔlɔ n bɛ parce que o waati nin c'est des parties de l'histoire peut-être aw yɛrɛ t'o kalama fo n k'a fɔ aw ye min kɛra an ni olu cɛ tigitigi u ma sɔn k'a rencontrer u ye fanga ta u ye fanga kɔrɔ parti de l'ex-majorité olu de rencontrer u taara président kɔrɔw dɔ rencontrer o président kɔrɔw ye conseil d'u ma u k'u ma n'aw b'a fɛ jamana ka taa sira ɲuman kan a ye taa a ni M5 ka sigi ka kuma parce que aw yɛrɛ y'a fɔ k'aw nana M5 kɛlɛ dafa aw nana mɔgɔ min kɛlɛ dafa e tɛ se k'a bila kɛrɛfɛ a ye taa aw ni M5 ka kuma an sigira min tɛmɛna an ni olu cɛ n b'o de fɔ an nalen an nana ni papier an ŋaniya kun ka ɲi o an nana ni papier aw fɛ sa kɛ olu fana ni olu fana ɲininka olu b'a fɔ ko ŋaniya kun ka ɲi non papier foyi t'u bolo an k'u ma ko sisan aw ye soldats de aw bɛ kɛlɛ de dɔn aw tɛ politique dɔn kɛlɛ in aw de nana dafa sisan nous sommes les deux forces du changement i n'a fɔ ko filani baara bɛ kɛ cogo min na sisan u ko k'olu b'a fɛ qu'on joue carte sur table c'est comme si on joue au poker quoi k'olu b'a fɛ marasi ka bɔ ka président ministre de la défense ministre de la sécurité ministre des mines ministre de l'équipement ministre de l'administration k'olu b'a fɛ k'o ta ko hakilina ye mun ye o la o don ne kuma baara kɛ tɛ kɛ tan n'i bɛ so jɔ i b'a daminɛ ni soubassement de i t'a daminɛ ni 4e étage aw bɛ ka min fɔ o ye 4e étage de soubassement ye mun ye
malien wulila k'a fɔ k'u b'a fanga ka yɛlɛma ŋaniya hami jumɛn de b'u la quel est le sens du changement aw hakilina ye mun ye o la an hakilina ye mun an b'o fara ɲɔgɔn kan an b'a sɛbɛn o de ye soubassement ye n'o soubassement sigira an bɛ bɛn a kan baara jumɛn ni jumɛn de kan ka boloda pour que maliens k'a dɔn tigitigi ko ninnu mana ka baara jugu continue u nana ka yɛlɛma don ko la o baara kan ka recenser pour que les maliens ka da ko yɛlɛma nana étage filanan ye mun ye baara minɛ jumɛn de kan ka boloda pour que ko fɛn ninnu waliya c'est les institutions et les organes de transition président de transition gouvernement de transition conseil national de transition hali u ka chiffre 120 o bɛ M5 papier la a na étage naani na de ka place tila ni mɔgɔw ci n'an bɛnna saba ninnu ka place tilali o ka nɔgɔ mais n'aw y'a daminɛ ni place tilali ça veut dire que mɔgɔw bɛna ka sigi institution la olu yɛrɛ ta don nana mun na donc au delà je crois que kabini o kɛra olu y'a bɛɛ kɛ place ko de o de kama mɔgɔ minnu bɛ place ɲini u bila ka t'u nɔfɛ u tila ka taa ko janfa de kɛra. ok président Choguel est-ce que janfa mais ka Yusuf ka kuma sɔn jila est-ce que janfa ma bɔ M5 yɛrɛ de kɔnɔ fɔlɔ ne bɛ n sinsin o kan parce que ni kogo pɛrɛnna a bɛ hakɛ to je crois que basaw bɛ don a y'a fɔ peut-être i m'a ka ɲininkali jaabi kosɛbɛ mais e ko place ko aw yɛrɛ ye un quart des sièges. non o ye ko fɛ dɛ. aw fana ye place ɲini aw ko k'aw mago bɛ un quart CNT kɔnɔna la ko sigiyɔrɔma saba ko a kelen d'aw ma est-ce que o fana ma kɛ fili aw fan fɛ. c'est-à-dire débat bɛ kɛ aw bɛ fɛn kɛ dans la chronologie les un quart là on en a au mois d'octobre. coup d'état kɔfɛ. oui mais ni baara kun ne bɛ fɛ ka yira u la chronologie parce que u bɛ k'a fɔ ko janfa ne y'a fɔ u nana ni place ko de mɔgɔ minnu bɛ place nɔfɛ olu bolila ka t'u voir su fɛ u commencera ka place di mɔgɔ o de n'a yɛlɛma k'a ko janfa. M5 ma janfan kɛ mɔgɔ dama de ye janfan kɛ o tɛ M5 ye. oui mais olu fana tun bɛ politique stratégique aw kana vous ne pouvez pas justifier le comportement des militaires par le fait que des gens ont trahi leurs camarades mais eux ils pouvaient dire non mais ce que je veux ne ye min yira u la baara kan ka bolo da. c'est des jeunes inexpérimentés. oui mais c'est pourquoi on leur a dit. On leur a dit que non, dans le tableau, Youssouf, on ne peut pas dire que c'est des jeunes inexpérimentés. En politique, non, on peut confirmer en politique, non, c'est un choix peut-être. C'est un choix de ne pas faire le changement. Aïwa. O de yirala kɔfɛ parce que dɔw yɛrɛ b'a k'a fɔ oui c'est les hommes politiques olu de ye jamana tiɲɛ pendant 30 ans mɔgɔ tɛ dalen t'u la n y'a f'u ye o tɛ dalen n y'a f'u ye les soldats même soldats su ninnu M5 ɲɛmɔgɔw y'a f'u ye sur les 60 ans du Mali d'indépendance pendant 35 ans soldats su de tun bɛ ɲɛmɔgɔya la o ye kelen a filanan n'i ye mɔgɔw jɔ k'u ka so jɔ les maçons là n'u ka baara ma ɲɛ est-ce que o bɛ yamaruya d'i ma i ka maçon ninnu kɛ ka taa journaliste ɲini renouveau journaliste ani chirurgien ani professeur d'université k'u ka t'i ka so jɔ a tɛ kɛ tan o i bɛ maçon ninnu ta minnu ka ɲi u b'u ta ka baara confier la et puis l'armée même n'i y'a ye défaite min bɛ Mali la c'est les questions de sécurité lakanabaliya tɛ yan jɔn de bɛ lakana gérer le président de la République ani les chefs militaires ministre si a gérer société si a gérer classe politique si a gérer mais a tiɲɛna u bolo est-ce que o bɛ yamaruya d'a ma an k'a fɔ comme soldat lakanabaliya tiɲɛna an ka soldats ninnu bɛɛ gɛn an bɛ taa politiciens ni chirurgiens ni journalistes ni cuisiniers de ɲini olu de bɛ ne lakana kɛ mais ce n'est pas normal ça c'est des discours qui ne tiennent pas. I tɛ se ka jamana mara sans les hommes politiques dans la société acteurs naani de bɛ yen il y a les acteurs qui s'occupent de la vie spirituelle o ye diinɛ ɲɛmɔgɔw de il y a ceux qui s'occupent de la vie économique o ye opérateurs économiques il y a ceux qui s'occupent de la sécurité et la défense o ye soldats il y a ceux qui s'occupent de la gestion de la cité c'est les hommes politiques et se ka kelen ta ka baara ta ka dɔ bɛ na kɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn tu vas te tromper donc olu nana vouloir remplacer les hommes politiques remplacer les administrateurs civils militariser l'administration au tout cas baara ye ok alors olu ni politique mɔgɔw kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma docteur waati jamana bɛ bɔ gɛlɛya la cogo min na
u k'o fɔ ɲɔgɔn ye ka jamana baara ka taa. Alors organe bɛɛ sigira organe de transition n'i y'a jateminɛ u bɛɛ sigira sisan an bɛ waati min na i ko sisan alors M5 fana maa bɛ se k'a fɔ peut-être e bɛ kuma jaabi di jɔnniw ma minnu b'a fɔ k'aw kolo fɛnyara kosɛbɛ parce que maa bɛ se k'a fɔ aw ka kɔrɔfɔ gɛlɛn fɔlɔba dɔw olu t'aw cɛ ma tuguni en même temps aw dun bɛ ka bɔliw labɛn tuguni est-ce que M5 na kɛ i n'a fɔ labɛn kɛcogo kɔrɔw mobilisation kɛcogo kɔrɔw ani hakilina kɔrɔw aw na se k'o lanati. Mɔgɔw t'a faamu dans lutte politique là chaque étape a ses réalités étape o étape a ka réalité bɛ yen mɔgɔw ɲɛna min kɛra juin août là on va répéter ça a tɛ kɛ tan o mois d'août yɛrɛ ɲɛna le fait que les gens contestent mɔgɔw b'a fɔ k'i bɛ ka fanga man ɲi mɔgɔw ye san fila k'a la o donc fɛn bɛɛ n'a ka étape mais il faut que le M5 va maintenir le flambeau du changement ne ye min f'aw ye jamanadenw wulila hami min bula le 5 juin ne mun f'aw ye yan a kelen tɛ yen kelen min ɲɛnabɔra donc mɔgɔ minnu b'a fɔ ko kulu de ye M5 ni M5 kun y'i ma kun sisan. Président kelen ɲɛnabɔra a ko IBK ka taa IBK taara. non IBK c'est une étape. ok d'accord. IBK c'est une étape ni IBK kun sɔnna an ka mémorandum ma a kun bɛ to fanga la o mais problème minnu poser a kelen ma ɲɛnabɔ le plus urgent lakana aw y'a ye sisan à 35 km de Sikasso Kayi région la mɔgɔ tɛ se ka taa Farabugu minɛnen don kalo 6 mais o ye soldats ka baara ye au moins il devait réussir dans la sécurité mɔgɔ minnu sara est-ce que a sera enquête kɛ ko la o dossier donnen don qui a donné les ordres a donnen don u ka dossier bila justice la et u b'a fɔ ko k'olu bɛna n t'a dɔn u bɛna ko premier ministre k'u bɛna auditu kɛ sur les détails mais auditu kɛra ka ban transmettez le dossier à la justice u t'o kɛ o accord d'Alger bɛɛ kun sɔnna ma ko réélecture kan ka k'ara u nana fɔ k'olu tɛ réélecture kɛ le 10 décembre le 18 décembre u tɛ papier de signer ni sema ko réélecture t'a la tuguni aw ye bɔko kelen kɛ ka ban mɔgɔw b'a fɔ an ka makun parce que u y'a bɛɛ kɛ place ko de an tɛ place ko la. Ouais, Shogel la aw ye bɔko kelen kɛ ka ban a kɛ bɛ ka bɔko wɛrɛ labɛn tuguni ɲininkali ye min ye an ko n'i y'a jateminɛ e bɛ jaabi di mɔgɔ jɔnniw ma minnu b'a fɔ ko aw ka jama labɔba dɔw ɲininkali yala aw n'aw ka alimami bɛ cɛ bi cogo di bi Imam Dicko kelen filanan ye min ye ka bɔ ka kɔrɔfɔ gɛlɛnw se fɔ yala o ko fana b'aw bolo cogo di bi ani sabanan ye min ye aw yɛrɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ni ko gɛlɛyara tan tɔ est-ce que mɔgɔw na danaya d'aw yɛrɛ ka tuguni ka bɔ aw nɔfɛ. Il y a donc, je vous dis, dans la lutte politique, étape caman b'a la. An ye étape fɔlɔ kɛ ka maliyɛnw ɲɛ yɛlɛ IBK bɔra fanga la min bɔra la aw bɛɛ y'a ye ne y'a yira aw la sisan preuve à l'appui yɛlɛma ma don ko la hali élection filɛ nin an ko fo élection fo mɔgɔw kana élection ŋanamu tuguni fo un organe unique u y'a fɔ k'u t'a kɛ. wa ko waati kurunnen don. o ye kumaw de ye. n'u kun ye ɲininkali kan fɛ an kun bɛ se k'a ye parce que minnu b'a fɔ u t'a ɲɛdɔn de ils ne savent pas. Okay. Si c'est les professionnels qui ont pris ça en main, on va régler ça. Les organes de la transition, ils ont mis 5 mois pour les mettre en place. On avait prévu de les mettre en place en 3 semaines. Ok. J'ai dit, donc, M5 Beki Labe, les Maliens vont voir. Les changements a été imposés parce que les changements marqués. Hali nous tora fangalan ko marfa de bubulo place bubulo wari bubulo. Ils ne peuvent rien contre ceux qui ont le cerveau, ceux qui ont la langue pour parler, ceux qui ont la plume pour écrire. Outessana. Maintenant, Imam Koko, il est retourné dans sa mosquée. Ayo defo, kali sigina misiri kono. Le oyuka problème. Cheikh Oumar Sissoko, peut-être Kolma Sidibé. Oyuka problème. Neko. Moi, je ne fais pas de débat de personne. Je fais le débat d'idées et je fais le débat sur les événements. Ni idée ou n'en est ben hakilna di, ni événement n'en est ben hakilna, ni mogoko n'en est datala. Nebe événement de la di. Diko kelen ni diko kuma faranka. An kelen kuntisi ibekala. Nan kuma fara diko ka diko kelen kuntisi ibekala. Bi familia balia nana betari israfe. Donc bi kon familia bo nyonje. Diko kala sigira aka misiri kono. Nan se ka jago aka na sigira misiri kono. Akukale almamidi. Kale te politique kale sigira aka misiri kono. On a pris acte. Bi kuma obese na dugu kono. Kwa ba fe ka sigi kana politique la tugu.
mais o de bɛ sɛbɛn ne b'a yira journaux les réseaux kan. Il est manifeste donc. Bon ni manifeste kɛra on va voir la suite. Manifeste bɔra on attend de voir la suite. Mais mɔgɔw b'a fɛ an k'a commenter mun de bɛ manifeste la mun de a bɛna kɛ cogo di. Mais moi j'ai vu le manifeste en attendant de voir a bɔra mɔgɔ min da mɔgɔ min y'a sɛbɛn. Est-ce que n'ale ka fɛn sɛ an bɛ se ka wuli ka a bɛ kɛ tan a kan ka kɛ tan on attend de voir la suite. Maintenant ne bɛ fɛ ka yɔrɔnin min fɔ n'i y'a jateminɛ Janjo Masa ye kuma min fɔ ɲininkali min kɛ est-ce que M5 tun bɛ cogo min kɔrɔlen est-ce que a bɛ se k'o ɲɔgɔn fanga sɔrɔ bi a di ko t'a fɛ dɔw bɔra CEMACI mɔgɔw fana bɔra donc bi pour ceux qui restent du M5 est-ce que vous êtes capable de mobiliser de faire la même mobilisation comme le 5 juin comme en tout cas les jours qui ont suivi notre chance min b'an bolo o ye tiɲɛ b'an ka sira fɛ quand tu as la vérité là hali n'i ye mɔgɔ kelen ijo n'i tɔɔrɔ i ka non ne y'a yira o la mɔgɔ wulila fɛn minnu ka laɲini minnu kɛ a si ma ɲɛnabɔ o de y'an 90% de notre force dɔw sɛgɛnna dɔw découragera dɔw banana dɔw sara dɔw taara place ɲini le peuple est en train d'observer ni M5 kun y'i ma kun mɔgɔ t'a fɔ sisan ko la transition a échoué n'i ye mɔgɔ 100 ta dugu kɔnɔ 99 b'a f'i ye ko c'est bloqué c'est parce que le M5 a continué à parler on est en train de réorganiser peuple bɛ wuli et c'est pourquoi an y'a fɔ soldats ninnu ye an t'a fɛ k'u ka fanga bin o t'an ka ŋaniya ye parce que o de b'o mɔgɔ hakili la ne y'a mɛn k'u ko ne bɛ ka mɔgɔw pousser u ka soulèvement kɛ ko hali Diko ye mémorandum min sɛbɛn journaliste dɔ y'a fɔ ko y'a fɔ sécurité d'État la ko ne de y'a sɛbɛn ka di Diko ma u bɛ kuma caman fɔ ka mɔgɔw bagabaga ce n'est pas ça c'est le rectifier la transition u ka segin kɔ kɛcogo jumɛn u kana olu ni force du changement ka sigi yɛlɛma kan ka don Mali la o fɔ ko jɔyɔrɔ sɔrɔ jagoya la tɛgɛ mais jagoya tɛ mais n'u m'a kɛ ils seront dans l'impasse. Le président de la transition, c'est lui le président, mais qui prend ses responsabilités pour discuter avec les forces du changement. Président Shogel, ako koko CNT kachi. Transition est autour de 5 ou 13 mois. Nachara. Observe quelque chose dit. Est-ce que pour avoir quel type d'organe? Voilà, justement, ni CNT tira. Jamanam nata tabolo d'menga. Organique de gestion comment foro. O galan sura ka bon premier ministre ko se ka kɛ mais ni CNT fana jira baara bɛna kɛ cogo di. I y'a dɔn bɛɛ b'a fɔ o kuma a cayara dugu kɔnɔ ko vraiment aw fana ka kuma dabila vraiment transition ye waati dama dama don vraiment il faut faire vite c'est comme si e b'a fɛ k'i ka so jɔ sisan e ka soubassement man ɲi e ɲɛ b'a la k'a man ɲi dɔ b'a fɔ vraiment papa an k'an ka so jɔ dɔrɔn an ka don a kɔnɔ n'aw tora la a b'a jɔ a bɛ bin aw kan c'est mieux et qui jo k'a fɔ a ye nin bɔ yen an ka kura sigi min ka ɲi le CNT illégal olu de y'a fɔ CNT tɔgɔ in minnu b'a fɔ ko M5 ma foyi hakili jagabɔ CNT tɔgɔ in a bɔra M5 de la papier minnu dir'u ma mɔgɔ 121 o chiffre ye an de y'a di a y'a di kun min kama an b'a dɔn mɔgɔ 121 t'a kɔnɔ dɛ mais non o de fɔra a caman bɛ u b'u ka wari ta u tɛ na réunion la dɔw yɛrɛ démissionné u tɔgɔ ma di kelen dɔrɔn de tɔgɔ dira an b'a dɔn a caman démissionnera tɔgɔ tɛ di dɔw yɛrɛ b'u ka wari ta u bɛ malo u kana ye télé la mais n b'a dɔn a caman bɛ mais o y'aw ɲɔgɔnna politiquement dɔw ye sa non an bɛ dɔ dɔn u tɔgɔ b'a la mais u ma deli ka na caméra ka n'u yira la u b'u ka wari ta u tɛ na mais o tɛ problème ye mais ne bɛ fɛn dɔ fɔ aw ye fɛn wo fɛn n'a ma sigi tiɲɛ kan jeleya kan sariya kan a laban a bɛ tiɲɛ o transition u ka sigi ka rectification kɛ kabini sisan o ka fisa an kana bi dingɛ kɔnɔ aw bɛ ka min fɔ an ka pousser fo an ka bi dingɛ kɔnɔ an tɛ se ka s'o ma parce que nous on a la responsabilité o responsabilité M5 de bolo parce que n'a tiɲɛ an de tɔgɔ bɛ tiɲɛ o waati Corona Shogel aw ko k'a bɛna bɔ le 6 mars ka taa mun fɔ le 6 mars a y'an ka responsable politique les chefs de coordination du district minnu bɛ mobilisation kɔ olu de welelen don a bɛ taa mun fɔ bɛɛ bɛ nin i ŋaniya fɔ k'i hakilina fɔ changement in an kan ka obtenir cogo di parce que dongo do preuve ala barka la dongo do olu de bɛ ils nous donnent des fouets pour les fouetter e bɛ yamaruya n bɛ kelen d'i ma premier ministre ma taa fɔ k'ale bɛ ka déclaration de politique générale présenter ne y'a fɔ qu'il fait la séduction au lieu de chercher les solutions n bɛ yamaruya u ye ɲininkali k'a fɛ question dɔ bɛ yen au lieu k'a k'u jaabi
ako no abena ministre ñini est-ce que premier ko dayele ledo ama fo ko non ako ko ñingal technique do be ko ministre bo non premier ministre be bado démocratie be bado e juna e bado démocratie c'est ka marché ni premier ministre mi min fo o dombe ni député o yere do uba fo ko ay elsa barla atla ka fo tuguni kul be min fo malien kul yere badon kul c'est ka ke mais kul c'est ka beke mais gouvernement min bena mais légitimité du men de boubol président min ba ka campagne ke na votera nous ya eli kale be nous ka programme appliqué ouais mais OK hakila dona na tola parce que ko chaman fo o se ka dlaw OK docteur wati na soda su mugani duru do Mali indépendance kana bi ba muga de be armée la ulbe se ka ba mugani duru do armée la sans kaluta mais président e frangra be ka porte-parole wakati de la ma chaman fora lu ndeti je crois que ne ma deli wo feni dalinta la ni tiendo ntafo yuka intérimaire colonne nous sigi domina ne ko porte parole ko ko ne kata fu ko ntafu une semaine après il se sorti hakila dona na tola ne ko mekile do famille la ne do amna wele blama parce que bi baro se bakoro di chena ko na la ba bashke dore amide wele furo baro ka paw nous fana ka hakila dilew ne hakila peut-être au fait tiendo ya fu tugum na Musa Traoré fanga na fembe manye nga fendo fana jigiya bala kulo kanga sega nyen konnana donc aw kanga segu deme tugumuna akanga segu fere nous na sigira nani lu sigira na hakili fale na la sola Yusuf Mamadou kana mi fo docteur Ami fana fo ka anlaje ba beladele fo nyafunke gundam fo ka se direima tomboktu ko amanyina ko ni watina ka irola ka fo bima wellentu docteur Shogel Kukala Maigay andanduna korfo munna kosobe o talla kera ikaro ka fo MPR ngango kibara parce que anya ka fo docteur rek kun sebe ko tunnedo ngai dalu do di ola M5RFP fana akununa bi ani shini ukanga fere munun fana latke ayi idado ni bela dilela wati kurun kama amba fo oyeni alama bashke aminyon soro ikado trata wore furba boro wore o kene kami do kala ka basigila natifa subali ba konnana